Mali kunnafoni jabarani lajɛbaw an bɛ aw bɛɛ fo aw ka wagati o cogoya la aw b'a kalama k'a fɔ ko an bɛ mois de mars ale kɔnɔna la mois de mars ale ye journée internationale kɛrɛnkɛrɛnnen ye min ni a dabɔra anw musow kama muso jumɛn ko don muso minnu ni dɔkɛlaw don cɛsirikɛlaw don u sɔgɔ su ani tile u bɛ wuli u ka baaraw fɛ o de la bi anw minnu ye Mali kunnafoni cakɛlaw ye an wulila ni ka na lavage bijou la i n'a fɔ aw yɛrɛ ɲɛ b'a la cogo min na k'a fɔ denmisɛn don a cɛsirilen don a bɛ a ka baara dɔn baaralankolon tɛ yen maalankolon de bɛ yen nɔ o tuma la aw ni ne an bɛ n'a dɔn bijou ale ye a ka baara in a y'a daminɛ wagati min na ani a ye gɛlɛya minnu nɔgɔya minnu sɔrɔ a ka baara o kɔnɔna la an bɛ na sɔɔni ka o da aw tulo kan ne ba i ni sɔgɔma. Nse somɔgɔw dun. I bɛ se k'i tɔgɔ ni jamu fɔ minnu bɛ k'an lajɛ nin wagati in na. Ne tɔgɔ Awa Tarawele n bɛ bɔ Bulkasomugu la Montana Kari. Awa Tarawele bi an nana 8 mars ale hokumu kɔnɔna la an ɲɛ b'a la i ye denmisɛn i kɛlen don ka i ka baara ni ka bɛn mobili ko ma ni an b'a fɔ ma ko lavage yala i bɛ se ka fɔ an ɲɛna ni baara in y'a daminɛ tuma min na. Ne ye baara in sɔrɔ cogoya min na ne fa de b'a kɛ komi n y'a ye den cɛmani t'a bolo ne yɛrɛ ye musomani ye ne de ye musomani fɔlɔ ye bɔ donc n ɲɛ b'a la baara la a kelen n yɛrɛ ye dusu ta ka wuli ka to k'a dɛmɛ mais bi alhamdulilayi n yɛrɛ bɛ dɔ kɛ n yɛrɛ ye kosɛbɛ. Baara in kɔnɔna la i bɛ taga école la wa walima i ye école de bila ka baara in kɛ. N kun bɛ école la n ye école kɛ ka se fɔ DEF ma mais DEF gɛlɛyara n y'o bila n bɛ baara in kɛ en même temps a nɔfɛ. Baara in daminɛ ni sisan cɛ i ye nafa caman sɔrɔ a la. N ye nafa caman sɔrɔ a la alhamdulilayi n bɛ Ala fo yɛrɛ bi kosɛbɛ. Awa baara bɛɛ la nɔgɔya b'a la i n'a fɔ gɛlɛya b'a la i bɛ se k'a fɔ an ɲɛna baara in kɔnɔna la i ye gɛlɛya minnu sɔrɔ a la. N ye gɛlɛya caman sɔrɔ a la gɛlɛya caman b'a la yɛrɛ de bari dɔw bɛ na ni dɔw bɛ na n ka mobili kɛra tan a kɛra tan et puis dɔw b'a fɔ yɛrɛ fɛn tun bɛ n ka mobili kɔnɔna na a taara n ye gɛlɛya caman yɛrɛ de sɔrɔ baara in na caman caman i n'a fɔ nɔgɔya sɔrɔ a la ala cogoya min na fɛnɛ. Nɔgɔya dɔw bi kɔni alhamdulilayi mɔgɔw bɛ na u bɛ n'u ka mobili ko n'u nana u bɛ kuma caman quoi. I bɛ se k'a fɔ an ɲɛna aw ka mobili ko bɛ aw bɛ mobili dɔrɔn de ko walima aw bɛ fɛngɛ wɛrɛw. An bɛ mobili ko an bɛ motow ko an bɛ lavage complet fɛnɛ kɛ an b'a bɛɛ kɛ. Awa i ye denmisɛn ye yala i bɛ se ka mun de fɔ i ɲɔgɔnna minnu ɲɛna minnu n'olu bɛ so kɔnɔ u bɛ daga sunɔgɔ la i bɛ se ka mun de f'u ɲɛna. Ne bɛ se ka mun fɔ n ɲɔgɔnnaw ɲɛna baaralankolon tɛ yen mɔgɔlankolon de bɛ yen baara o baara n'i ye dusu ta k'a kɛ don n'a nataw la i bɛ nafa sɔrɔ a la ne tun bɛ baara in daminɛ don min na mɔgɔ caman b'i ta fɔ mais bi alhamdulilayi n b'a kɛ cɛw bɛ ɲɛ a la musow bɛ ɲɛ a la n b'a kɛ fɛnɛ n bɛ ka nafa sɔrɔ a la fɛnɛ quoi. Sisan awa lavage in kɔnɔna la yan nɔ aw mɔgɔ joli bɛ baara la yan. An mɔgɔ 4 de bɛ baara la n ka baarakɛlaw bɛ yen nɔ olu filɛ nin ye an mɔgɔ 4 ne ani cɛman 3 olu faralen ɲɔgɔn kan an bɛ jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ. Donc n'i y'a faamu sisan e de bɛ ka lavage in gérer. Awɔ. An ni sɔgɔma ne fa i bɛ se k'i tɔgɔ ni jamu fɔ. Ne tɔgɔ Musa Bagayogo quoi ma bon n bɛ baara kɛ chez lavage bijou quoi ma. Bi an nana 8 mars okumu kɔnɔna la an nana ka na awa lajɛ a ye muso ye muso min n'a cɛsirilen don et puis cɛw bɛ baara min kɛ n'o ye mobili ko ni moto ko ye a lavage complet an nana sɔrɔ a yɛrɛ fana bɛ o baara la yala e ka impression ye jumɛn ye awa ka baara kan. Bon awa ka baara yɛrɛ filɛ nin tiɲɛ yɛrɛ la min kɔni y'a diya ne ye ne yɛrɛ filɛ ne bɛ baara la ale de bolo a ye n ye ale yɛrɛ filɛ mɔgɔ minnu bɛ se baara la o baarakɛla ɲumanw de ka d'ale ye wa i ma faamu donc a ye n ye n bɛ se n ka baara la a ye n wele ko n kana fara kan ka to ka dɛmɛ an ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ma ne na yɛrɛ n'a ye ɲɔgɔn dɔn olu sira ninnu kan n ma sɔn. E yɛrɛ ye cɛ ye awa ye muso ye awa bɛ ka aw ka baara kɛ e hakilina ye jumɛn o la. Bon ne yɛrɛ hakilina tɛ foyi o la bon awa filɛ nin ye a b'a ka baara la donc an kɔni bɛ yan a ka ca ni san dama dama ye mais an kɔni mago bɛ yɛlɛma ka don kow la kosɛbɛ ka taa quoi i n'a fɔ baarakɛminanko position baarakɛminanko giriman ninnu i n'a fɔ ne yɛrɛ jɔlen filɛ n ye cɛfarin cogoya min na quoi i ma faamu ya. Sisan mun de b'i bolo k'a fɔ awa tɔɲɔgɔn minnu bɛ so kɔnɔ n'u bana dɔ kɛ ma. Bon ne kɔni bɛ min fɔ Mali musomaninw ye surtout Bamakɔ yan ma musomanin mana kɛ cogo cogo awa yɛrɛ filɛ n'i y'a ye k'a fɔ n'i y'a fɔ ko nin bɛ sɔn k'i bolo don safinɛ la k'a bɛ mobili fan dɔ ko a t'a yɔrɔ dɔ tigɛ a bɛ jɛn n'o bɛɛ ye cɛ o kɔni ye
dusu ni dusu tɛ a tɛ sɔn wa i m'a faamu mais ne bɛ min fɔ a ye musomaninw cɛ a ye ko dɔ kɛ sa a ye bɔ so kɔnɔ a ka ko dɔ kɛ baaralankolon tɛ o a ye ko dɔ kɛ dɔrɔn i bolo lamaga dɔɔni la dɔrɔn i m'a faamu a bɛ ɲɛnabɔ wa i m'a suwa i ma a ye aw ka layɛ a ka ko kɛcogo layɛ a filɛ ka motɛri ko cogoya min na i m'a faamu donc kelen de don quoi ne bɛ min fɔ a ye Bamakɔ musomaninw i ma a ye wuli a ka aw cɛ siri a ka dɔ kɛ quoi i m'a faamu Mse somɔgɔ ne tɔgɔ Madame Jayi Fatumata i ka mun de sera lavage ma yan bi ne ka moto kura yan nɔ donc n tonton ka mobili fɛnɛ bɛ ko yan yala i hakilina ye jumɛn ye awa ka baara la tiɲɛ yɛrɛ la u ka baara taabolo ka ɲi vraiment mobili bɛ ko ka jɛ u tɛ yɔrɔ to yen nɔ et puis a bɛ ko a ko cogoya la mɔgɔ tɛ bila mɔgɔ ɲɛ aran bɛ na cogoya min na a bɛ ko cogoya la règle bɛɛ dafalen don vraiment a kan ka encourager baara in kan ka encourager fɛn minnu b'u jɛ u ka ɲini ka fara kan donc a ɲɔgɔnnaw fɛnɛ ka se ka ɲɛ bɔ a fɛ cogo min na walasa an bɛ yɔrɔ wɛrɛ sɔrɔ ka fara nin k'a k'a bonya kosɛbɛ sinon satisfaction caman b'u ka baara la vraiment e yɛrɛ ye muso ye awa ye muso ye ɲɛ bɛ awa la denmisɛn don a bɛ ka nin baara kɛ mun b'i bolo ka fɔ a ɲɔgɔnnaw ye minnu bɛ so kɔnɔ bon an minnu bɛ so kɔnɔ bɛɛ tɛ se ka kɛ bureau kɔnɔ baarakɛla ye i ye kalan min kɛ ko f'i k'o baara sɔrɔ a sɔrɔ man di donc n'i ye min sɔrɔ i ka o kɛ o wagati sani o wagati ka tɛmɛ parce que baara b'a wagati de bolo i farikolo bɛ se ka min kɛ kuma min i b'o kɛ donc awa ka baara bɛɛ k'a ladege donc a bɛɛ tɛ se ka kɛ lavage baara ye ni min y'o sɔrɔ ni min ye baara wɛrɛ min sɔrɔ mɔgɔ si kana to so kɔnɔ bɛɛ k'i jeniyɔrɔ f'i n'o kɛra an bɛ gɛlɛya min kɔnɔ camanba bɛ b'o la merci an ni sɔgɔma ni fa i bɛ se k'i tɔgɔ ni jamu fɔ bon ne tɔgɔ ko Yusuf Kuma ni mɔgɔ kuma ko Bayisu Yusuf Kuma an jɔlen filɛ mobili in kɔrɔla la nin ye e ka mobili de don awa de bɛ k'i ka mobili ko i bɛ se k'a fɔ an ɲɛna kabi kuma jumɛn i ka mobili bɛ ko lavage na yan bon a mɛnna ne ka mobili bɛ ko yan dɛ parce que ne ka parking de bɛ ne yɛrɛ bolo ne bɛ mobili de feere lavage bɛ ne yɛrɛ ka yɔrɔ la mais ne b'o to yen ka na ko yan mun na parce que a bɛ jɛ de parce que baara n'i ye baara kanu baara diyar'i ye donc voilà quoi n nana ni n ka mobili fɛn fɛn ye yan n content de bɛ bɔ yan parce que mun na safinɛji dɔ de b'u bolo u b'a kɛ ka mobili ko ne m'a ye lavage wɛrɛ la fɔlɔ ni yan tɛ quoi an bɛ 8 mars okumu kɔnɔna la awa ye muso ye a cɛ sirilen don a ye kalan bila ni ka i ɲɛsin mobili ko ma yala mun de b'e bolo ka fɔ o ko la bon min bɛ ne bolo ka fɔ o la parce que mɔgɔ musoya tɛ mɔgɔ tiɲɛ quoi n'i kɛra muso ye dɔrɔn muso cɛ bɛɛ kan ka baara de kɛ bon depuis ne ye nin ye a bɛ nin baara in kɛ n content na parce que mun na ka muso ye bi ka wolo Bamakɔ yan ka mɔ Bamakɔ yan ka kɔrɔbaya yan ka tila ka na lavage baara kanu ka fɛn ɲini a la ka fɛn sɔrɔ a la depuis ne bɔra an ka dugu la ka na se yan ne siɲɛ fɔlɔ de ye nin ye k'a ye muso ka nin baara sugu kanu k'a kɛ ni awa tɛ quoi m'a ye fɔlɔ n'ale tɛ quoi ok sisan e yɛrɛ bɔra ka awa apprécier minnu bɛ so kɔnɔ n'u bannen don dɔ kɛ ma fo k'u da ka sunɔgɔ mun de b'e bolo ka f'u ye bon min bɛ ne bolo ka f'u ye dɔrɔn ne b'o de fɔ hali n ka kumaw bɛɛ la mɔgɔninfin kan ka fɛn ni ka fɛn sɔrɔ musoya tɛ mɔgɔ tiɲɛ quoi ne mɔ n bɛ min kɔni f'u ɲɛna dɔrɔn ka wuli ka bɔ so kɔnɔ daga sunɔgɔ la i bɛ kalan na o i tɛ ekɔli la o n'i kɔni ye muso de ye i kan ka fɛn ɲini ka fɛn sɔrɔ i bɛ n m'a fɔ sira kolon ninnu kan dɛ mais baara kɔni kɔnɔna la i kan ka fɛn ɲini ka fɛn sɔrɔ komi aw bɛ k'a kɛ cogo min na quoi. merci i kuma i bɛ se k'i tɔgɔ ni jamu fɔ. ne tɔgɔ Dirisa Tarawele. Dirisa Tarawele yala e ye awa mun ye. awa fa de ne ye. awa ka kuma la a y'a yira an na k'a fɔ ko a ye lavage baara in sɔrɔ e de la yala i bɛ se k'a fɔ an ɲɛna kabi wagati jumɛn e ye lavage baara in daminɛ. bon ne ye lavage baara in daminɛ o ni sisan cɛ a bɛ ɲini ka san 15 bɔ bon komi ne bɛ to ka taa mobili ta la Dakar ni Lomé ninnu na bon ni ne nana bon ne bɛ n sigi awa kɛrɛfɛ a ka lavage la bon ni n taara voyage la yɛrɛ ne bɛ taa a n'a ka mɔgɔw de bɛ u ka baara kɛ. yala i hakilina ye mun ye awa ka baara la. bon a kɔni tiɲɛ la awa ka baara taabolo ka ɲi parce que dugu ma lajɛ a ɲɛsinnen don a ka baara ma bon ni u jiginyɛri sera u bɛ jigin donc a bɛ to so kɔnɔ a tɛ taa yɔrɔ si la. sisan mun de b'i fɛ k'a fɔ awa tɔɲɔgɔn ye. bon ne kɔni bɛ min fɔ tout simplement awa yɛrɛ kelen tɛ quoi muso fan o fan bɛɛ k'a essayer baara kan ko nin baara in nin man ɲi o tɛ baara la quoi baara bɛɛ ye baara kelen de ye donc i bɛ ko ko la i k'a minɛ n'i sɛbɛ ye dɔrɔn a b'i nafa taalen ɲɛfɛ ne hakilina o de ye. e yɛrɛ ka lavage baara in kɔnɔna la e ye gɛlɛya jumɛn de sɔrɔ a kɔnɔ. bon lavage baara in kɔnɔna la bon dɔw kɔni bɛ tout simplement parce que don dɔ la lavage daminɛ kuma dɔ delila ka na a nana ko an ko k'a ka wari ni telefɔni ta
ba ko warta kono ne nga ka téléphone ta téléphone aw ko téléphone de fla ba kono bo ne nga sigi se ga irana bo ay boita kan de le de aw ko fla le wa kono le fla kele net ma kono ne nga bon parce que adon awa re netu awati bo ne nga téléphone irana bo ay téléphone ko de fla le ba kono mais effectivement téléphone de kele net ma kono bo ay mobile ko 13h atara o don journée be amasiya bo o dugse ji amasiya o dugse je flana alna ko million kile ni wa muga ko tumba le ka mobile sesi jukoro bo ko barakla dota bo ko barakla miota bo anana police de bo akulubali afla dema sesi la patinier ba to fo tanto pour que mo ga donga fo namarata la kwa kera be bora kalama ya wana mi no fe ko o gata nengono ni me awali bulu barala waldene lo bono tara sego ma on waldene di problème ma nere obligé la kata teni no fe clé woro nere o ke gringono no ke gringono après ne koroge o re jolin fleni o la ki jo dossier la o ko dossier soit transmis bo soit transmis na enquête bani entre progrès fait progrès ya genga joala ko kali ni foi masa an mayanno bo o deku be bara in konna la kwa min te mobili kono e gala de mo gombe ga wari ni dondone a halala e ja e policier ka ba e sike ga wa kebna wari ni o lavage tiku ko mo gombe ga bara suku ke ni ko suku be mo décourager policier la fle bula sumula adima saisi famla to ko buwa kuluwali abe bara ke aéroport la ne mbe ka ni befo mo ka donga fo tiela yake nambarata la o la tumbe ka atoko fo ka adresse complet be di na moisson abiseka na ube ni mo madala obiseka na amba pumake Traoré le toy Boubacar Traoré mais on va former généralement Bayini Traoré. OK tonton Bayini e muni away ne dene Hawaii yala ibsega awaka barachugo ya fain bon hawa mo chesle no de pas fitini abe lavage là mais lavage ko fait mire ay formé mina ko sebe ne son ba wala o yi kalali cérémonie teno mi orobu ni hawa se ka kala wa ni hawa ta cérémonie fon na ta mariage fon na ta ko fon na be fini mi yala ay bola fini kalali ni do mais afle ka sura nchwa mina domina na tara sura ka atile la o don aw be nyine ya ro fana ko ka fo ako kalali do donc vraiment no kon ba fo aka chesir la et puis mba nyini mali musomani be suno farafina musomani be ki débrouiller muso baratin ni muso de avec ce lavage là avec ce kalal là pourquoi pas un jour ante musomanu fana ye anga bijouterie là ananga minigerie métallique ou bien minigerie bois anga musomanu fana yo là vraiment fana nyeta doy bon jamana do chew ke meka anga chew da michila mais nanga muso fana sera ko muso da michila o fana point bay amikula donc mon souhait ne ka hakina taimi muso ku musomanu ku jija surtout musomanu ku jija o ka michi kan dron suno michi te ko ni chata muso tay ka kan dron bo hawa ayni michi nun kanu a chesla a sirala o de nguma fe ko do fo aw be jara aywa mali kunnafoni jabaranin lajɛbɔ aw bɔra ni ka aw ka barakɛtaw ka olu bɛɛ lajɛ ani aw somɔgɔw ye minnu fɔ ani maa minnu bɛ yen n'olu bɛ na u bɛ ka mobili ko aw ka lavage la u ye gɛlɛya minnu sɔrɔ a kɔnɔ n'u ye nɔgɔya minnu sɔrɔ a kɔnɔ aw bɔra k'o bɛɛ lajɛlen lamɛn sisan nɔ an bɛ to munumunu na hali bi aw kelen tɛ an bɛna taa yɔrɔ wɛrɛ aw k'an bɛn sɔɔni